Je vais bien en profiter. Oui, k'i hakili to i yɛrɛ la parce que i b'a dɔn aw ka yɔrɔ ninnu ko ni an ta ninnu Franchement, tɛ c'est kelen oui, ye. ça c'est vrai. Il y a un comportement ninnu ni yen personnalité ninnu. Wagati de gɛlɛn wa an bɛ ko minnu na sisan a baaraw ka ca, donc wagati dɔɔni di yan kɔfɛ n bɛna ɲɛɲini k'a d'i ma. Non, est ce que i b'a fɛ ka ne ka wariko nin ɲɛnabɔ? Aa, n kɔrɔ, n b'a ɲɛnabɔ sa, komi n welelen don. Aa, tabarikala, alhamdulilayi, an donna jala la. Salamu alaikum. Waaleykum salam. Eh, Jeliba. Wa madame Jara. Ah, somɔgɔw? Salamu alaikum. Waaleykum salam. Kɔri baasi t'i la? Hɛrɛ sɔrɔ. I ka denbayaw? Baasi foyi t'u I la. yɔrɔ filan na? Eh, awɔ kɛ. Aa, tabarikala. Eh, Jeliba. Jaraka ka finmani kale kale. Eh, walayi. Ɛ, ne y'o de fɔ, n ko diɲɛ ye nin de ye. Dugawuden ani barikaden, fɛn ni cɛnni sɔngɔba b'u tɛ ni gɔmɛ. A ni muso ni furula jarala ka ban dɔrɔn, kɔntara banna. Awɔ, ne y'o de fɔ. E ma jaralakaw sɔrɔ furu la. I ma u sɔrɔ sigiɲɔgɔnya la. I ma u sɔrɔ teriya la. E ma u sɔrɔ badenya la. I jilaja i ka u k'i teri ye. Walahi, n'i y'o kɛra, i bɛ don da la. Jeliba, 100 tɛ ne. Ɛɛ, madame Jara, a barika nin bɛ da 1000 ni 20,000 ni 10,000 caman de kan. Ne ye jeliba de mankan ye nin ma tantɔ Bintu ma balimatɔ de ye jeliba fɛ tan o ye to tan n bɛ fa Ne tigɛ ka y'o de bɔ fɔ ko balimaya ye nin de ye, sinjiya ye nin de fɔ. Ka balimaya kala ɲɔgɔn na, ka sinji kala ɲɔgɔn na, ka sinji kala ɲɔgɔn na, o kalalen kɔ ɲɔgɔn na, Ala bɛ bonya ni karamaw d'i ma. I cɛ hakilima don, a hakili ka bon kojugu. Jeliba. Na du in kɔnɔ. Jeliba. Ee! Jaa, an ka du cibaga ye e jeliba de. Alahu akibaru. Jeliba, je de bɛ ka anw fara fara ka bɔ ɲɔgɔn na yan jeliba. Alahu akibaru. Jeliba, jeliya fɔra de k'i ka du dilan ka na du ci jeliba. Naamu. E bɛ na ne bɛ e sɔn ba joli joli la, 20,000 ni 40,000 la, e bɛ na t'i jɔ Bintu n'a ka 100 ɲamanɔgɔsilen, e bɛ jɔ k'e bɛ ne ni n cɛ kɔrɔfɔ Bintu ye. Naamu, naamu. I bɛ ka kuma fɛn fɔ, ne tulo b'a la o jeliba. Naamu. Mais jeliba, e sɔnni so in kɔnɔ, fɛn min y'o bannen. Naamu. Jeliba, n'i t'anw ka du dilan ka na an ka du ci, i tulo bɛ n na. Naamu, naamu. Jeliba, est ce que i tulo bɛ n na? Naamu, n tulo b'i la. N dan y'o ye. Madame Jara. Mais n'Ala sɔnna ma, papa bɛ na bi, ne yɛrɛ b'a fɔ papa ɲɛna, e de bɛ k'an ka du ci. Tabarikala, madame Jara, i bolo da i dusu la, den bɛ bɛn a tabaga de bolo. Ɛ, ne jeliba in ma k'aw ka du dilanbaa ye, jeliba tɛna k'aw ka du cibaa ye. E cɛ ye min kɛ ne ye, ne hakili b'o la. A ye baara min kɛ ne ye san 1000 E hakili t'o la. Madame Jara, i bolo da i dusu la, den bɛ bɛn a tabaa de bolo. Kuma minnu fɔra, ne b'a dɔn e bɛ kɔnɔna na, i m'a mɛn parce que aw ka so in a bɛ to ka amortiser. Kuma dɔw bɛ yen, i b'u mɛn cogo dɔ la ka sɔrɔ o tɛ ten. I bolo da i dusu la. Madame Jara, a barika ba taw caman ni ba mɔgɔw caman na. Ɛ, ni ne filila e ma, e n tɛna kɛ fiti wale ɲuman dɔnbali ye. N'i y'a mɛn ko kunnadiya, ko sababu de fɔlɔ don. Ah jeliba. Ɔ, ayi dɛ, non, ayi. Komi n nana sɔrɔ e ti yan, ne yɛrɛ fɛ i taara sugu de la. Ɔ, ɲɛ b'a la sa, ɛ, belebele bɛ yɔrɔ furan na. Ɛ, a bɛ ne Ne belebele, ne dun tɛ fitinin ye. Ayi, E ka kuma aw tiɲɛ. bɛɛ de ye kelen ye sa. Ayi, kana Bintu ma balima ne ka kuma kɔrɔ. N'i donna so in kɔnɔ, n'i ye ne ye, i bɛ gɛrɛ. Ee, Jaraka ka jɛmani. Jeliba, ne de b'a d'i ma ba ba. I bolo da i dusu la sa, i bolo da i dusu la. Ah. Ee, denyɛrɛnin ka dugu fɛ si min ye tiɲɛ kan, i da tɛ bɔ si Ah, la. jeliba, I bɛ nege bɔ i i fa la. I bolo da i dusu la, madame Jara. Ɛ, e minnu kɛ ne, ne hakili b'olu la o. Ah. Cɛ tɛ, Sisan bonya min dira ne ma Jarala yan, ne b'a dɔn. Ah. Senna taama, n'i y'a ye ne bɔr'o la, aw don. I y'a ye nin bɛ kuma. Ayi, anw do tɛ dɛ. Ɔ. Ne ni n ka papa. I n'i ka papa do kɛ. E n'i ka papa ye min kɛ, ne hakili b'o, ne bɛ ɲinɛ o kɔ de. Donc i bolo da i dusu la, ne yɛrɛ fɛ i ti yan. Ɛ, komi du in kɔnɔ, aw bɛɛ de ye kelen ye, aw bɛɛ ka jeli de ye ne ye. Ayi, an bɛɛ tɛ E kelen ye, a tɛ cɛ, fantan ni awɔ, e faama k'i sabali, e cɛ. Ɔn. A baden de ye nin ye. Fa kelen, ba kelen. Badenya, Badenya bɛ dilan waati min, badenjugu bɛ sunɔgɔ la, n'a tun bɔra kalama wa n'a b'a ci. Ee ayi dɛ jeliba, i t'o kalama dɛ. Ayi, o kelen ninnu ka balima, i t'o kalama dɛ. Ninnu bɛ k'a ɲini cogo bɛɛ la ka ne cɛ faga dɛ. Madame Jara, i sabali. Ee ayi dɛ. Madame Jara, k'i sabali, bolo da i dusu la Ala kama. N b'a dɔn nin cɛ in, ah walayi, fo n'a muso farinyara. Ok, Madame Jara, donc ko ye nin de ye. I b'i bolo da i dusu la, nin don ne gasi la. Jeli ni jatigiya kama, i bɛ yafa n ma Ala kama. Jeli man ka bila jatigi la. Yo, tabarikala, o diyara n ye. Titre foncier. Merci. Bon, n bɛ na fɔlɔ. K'an bɛn. Sufɛ n bɛ n sɔrɔ yan. A barika Ala, n bɛ na. Awɔ, n'Ala sɔnna. I Jara. Hélas. Hélas. Lasi, ne tɛ k'e wele yan. Mun de bɛ yen? O tuma Lasi, e ma ne ka appel yan. E bɛ se k'a fɔ k'e ma ne ka appel, ka message ci i ma k'i wele, e bɛ se k'a fɔ k'e m'o si. Hali ne ne appelé, mun de kɛra? O tuma na tajuru sara don wa? Ko ne ye n ban k'e ka appel ta, k'i fana b'i ban ka ne ka appel ta. Walayi Lasi, mun b'i kɔnɔ? Mun b'e Lasi kɔnɔ hali k'a bila? Walayi hali k'a bila. Ɲɛ t'i la cucucu la den dɔ nɔfɛ nin ya. Mais min b'i kɔnɔ a bila sa Lasi, e tɛ ne miira dɔn, i bɛ n dɔn, i fililen de don o ma, min b'i kɔnɔ o bila. Ne kɔni tɛ foyi f'i ɲɛna, ni ne y'i ni nin dennin ye ɲɔgɔn ka cucu la diɲɛ ma don o don, walayi Lasi, n b'i jeni. Ne ma essence k'i kan i k'a fɔ ko ne miira tɛ. I bɛ n dɔn, i bɛ k'i tugu de. Walayi ne tɛ fosi f'e ɲɛna. Yɛrɛdɔnbali, i sigi, i sigi n'i kunkolo ye k'i ka tebaara da ye. Ne tɛ foyi. Eh Bintu, n bɛna taa n ka na si. O ye ne ta de. N'o b'i ma, i bɛ dɔ san. Awɔ, n'a b'i ma, i bɛ dɔ san. Ne furula, ne ni n taw nana dɛ. Munna i furulen n'i taw ma na? Asan, ne kɔni mi la ne ka na silen nin na. O tɛ kojugu kɔni ye sa. Ayi, kojugu tɛ ko ne de ko k'i ka taa dɔ san, a bɛ sugu la de. E ka taa dɔ de san, ne ta de don. E tɛ koyi. Jeliba min nan'i jɔ manamanakan fɔ la sisan, a b'e kɔnɔ k'e ni ne kɛra kelen ye. I ne tɛ kelen ye dɛ. N b'o f'i ye, ne n ta san de, t'i ta san. Asan, i t'a la i ka sabali ten sa Asan. Halisa ne ma sabali. Ni ne ma sabali, n'a sɔrɔ ne tun ma sabali, an filɛ yɔrɔ min na san ma sɔrɔ i bɔra du in kɔnɔ. Walahi Asan, e ma sabali. Nin dun ye ne sabali. Asan, ne ye sabali la n'a siri dama nin na Asan. N'o bɛna kɛ mɔgɔ faga ko ye ne bolo. Ne Bintu bolo Asan. Bintu. Ne dun bɛ ka tobili min kɛ, an bɛɛ de b'a dun. Bintu, ne de ko i ka na nɔgɔlen tɛ sini na. E yɛrɛ Asan yɛrɛ tulo jalen don sa. Ne ka kuma aw fɛ, aw ye ne lamɛn sa. E buramuso, e bɛ ka ne de ta ni ta. Han? E bɛ ka ne de ta ni ya. E ye jɔn ye? Ko ne ye Musa kɔrɔmuso de ye, e tɛ ne dɔn wa? Ne ma k'i ta tan de ya? Ne t'i dɔn. I kumakan de bɛ ka bɔ kare kɔnɔ depuis. Ne ta tɛ n da yan. Ne ta tɛ n da yan. Ne ta ye n da ye. Asa, Gafu, e ka sabali sa. I ka du tɛ yan dɛ. I ka du tɛ yan, yan y'anw cɛla de ye. I bɛ du i cɛla la de. Sabali, e ka sabali. I cɛla de y'i ka du ye yan. Deli yɛrɛ de don. Ne faso de bɛ yan fɛnɛ. I faso. E ka di ne cogo min na, ne bɛ. Ne y'a sama min na Gafu, e k'o dɔn sa. O banna a Gafu, e mɛnna. ka sabali. Ala kama. I faso. O e ka sera i tɔgɔ bɔra yan. Ne bɛ da yan. Hali n'a ka di ne bɛ si. O t'i ma, i tɛ yɛlɛma yan. E ko cogo di? O t'i ma, i tɛ yɛlɛma yan. Nin jan, t'i ka na si. N'i deli yɛrɛ de. Ne ta de ye n ka fɛn. I bɛ nin ko in yɛrɛ de la. Ka jɛ ne la. Aw fila ka jɛ ne la. A ka na sini d'a ma, ne bɛ taa n ta susu hɔn. Aw fila ka jɛ ne la. Ne ta ye n ta ye. Ayi Gafu, i delila. I delila. I ka na sini. I delila Gafu. A cɛ tɛna na in I delila sa. Problème tɛ. A minɛ, t'i ka na si. A se t'aw ye. Ayi. Ne ko k'i A se t'aw ye. Gafu, ne tɛ kɛlɛ fan si fɛ. Ayi. I dusu E ka Asan ka sina d'a ma ba E ka nin minɛ sa, a ka ɲi. Ni Awɔ. Ni A bɛ n'a ni ka dossier banna koyi. A t'o le kama, a ka dossier kɔni banna. Awɔ, ne b'o kalama o, ne b'o kalama. I bɛ ka fɛn min sen so in kɔnɔ yan, ne b'a kalama. Ne tɛ fosi f'e ɲɛna, e lase k'i ta bɛɛ kɛ. E bɛ ne miira dɔn, walayi ne ye muso min ye, e bɛ ne dɔn. An bɛ ɲɔgɔn na dɛ, k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn na, a ma ban dɛ. Ni ne kɔni ye e ni nin dennin ye ɲɔgɔn kɔ diɲɛ ma don o don, essence tɛ, an b'a bɔ e ka k'e jeni. N'i ye i bɛ cucucu k'a nɔfɛ dɛ, i b'a kɔ de. Ja, i bi ban ne la cɛ wɛrɛ nɔfɛ wariko la. Lasi ɲaji bi de, lasi e b'o fɔ k'a fɔ bi de e b'o fɔ, n'o tɛ ne mɛnnen kɔ kɔlɔkɔ la, ne ye san joli kɛ e lasi nɔfɛ, bi de e b'o kuma fɔ ne ye. Bɔ n ka so, kuma caman yɛrɛ nege tɛ ne. Ja, muso tɛ dɔn ka ban koyi. Mira, e su e sɔnna ka ne bila tan cogo la. Ja, i terimuso aw bɛ nangarabɔ yala yala la. Ja, nin ko de don. Ja, u bɛ fɛn fɛn fɔ musoko la, a ka jugu n'o bɛɛ ye. K'a fɔ ko ne ye Mira, nin ye Mira kelen min ne gɛn a fɛ yen, n'o de nalen sigi ka na kuma caman fɔ ne ye tan. Han, e ye n gɛn ka b'i fɛ yen ka wulu su na, o m'i bɔ, i bɛ tila ka na tuguni k'a don ta a bɔ ta, n bɛ ka n débrouiller n ka kɛ na. Ja, o fana ɲɛngoya b'a la. Mira, nin y'a daminɛlen de ye, an bɛ ɲɔgɔn na, o tɛ kɛlɛ mankan ye. Mais n bɛna tasuma kani da i tɛgɛ kɔnɔ, i bɛna faamu. Foba tɛ yen. An de bɛ yan tant que n'an ma sa kɔni, an bɛna a cɛman ye. O e y'i ta kɛ, a tɔ tora ne ta ye. Muso filanan ko in tɛ yan, a dossier bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ. Payi, ni muso filanan ko in tɛ yan, ni a ma b'i ma, ne ba, i bɛ kabakolo, i b'a lajigin. Kabakolo jigili se tɛ ne ye, mais ne bɛ n O se mariage bɛ kɛ, ala kɛ. tɛ Ne mɛn. fana bɛ kuma O bɛ kelen don f'i yan. ɲɛna. Ne bɛ e lamɛn yan. N ko n bɛ kuma kelen fana f'i ye so in kɔnɔ Asan yan. ɲɛ, n b'a dɔn k'e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye. Depuis ne e ɲɛ kɔnɔna ye, ne b'a dɔn e tɛ mɔgɔ E ɲɛnama. m'a faamuya sa, aw ka muso filanan ko in, a bɛ k'a sugu sugu ne cɛ kun de, sinɔn ne cɛ bɛ ne fɛ. Ɔ, ka d'a ye koyi. Walayi ne Muso cɛ filanan bɛ ne yɛrɛ fɛ. de. Muso filanan, aw ɲɛ b'a Ni muso natɔ ye. sisan, Musa yɛrɛ de y'a fɔ k'a bɛ dennin fɛ. Wa n bɛ kuma kelen f'i ye, aw ɲɛ b'a natɔ, aw ɲɛ b'a tatɔ, ala tɛmɛ. Ni den Ne bɛ fɛnɛ na de cogo y'a min fɔ aw na dɛ, ɲɛna. a bɛ sigi nin du in kɔnɔ e yɛrɛ ɲɛ na. N ko ne fɛnɛ de, N'a ma ne nin fɛnɛ de yɛrɛ y'a fili baji fɔ, la. ne fɛnɛ de y'a fɔ ɲɛna, nin tɛ yan. A bɛ nin na na, a bɛ na ni nin ye don min na, n'a ye kalo dafa, a bɛ sibiri da n ku la. Ne fɛnɛ de y'o fɔ a ɲɛna. Aw ɲɛ bɛ ne na, aw tɛ ne dɔn. Aw ɲɛ bɛ ne na, aw tɛ ne dɔn. Ɲɛngo nu mɔgɔ n'u.